An bɛ lamɛlikɛla bɛɛ lajɛlen fo. An bɛna kuma min kan o ye binafuti ye. A kun kɛra faransɛ la mais a yirala k'a fɔ ko n'an bɛ se ka a bayɛlɛma bamanankan fɛnɛ la a bɛ se ka faamu bɛɛ lajɛlen fɛ cogo min na. Binafuti ye yiri ye min n'a a nafa ka bon kosɛbɛ kɛnɛya nasiraw la. An n'a ye k'a fɔ laboratoire caman b'a utiliser i n'a fɔ furakɛli nasiraw la. Yiri do min bɛ a ka ca ni san 100 hakɛ caman ye a bɛ utiliser mɔgɔw bolo. Donc a tululamanw bɔlen do minnu bɛ kɛ ka bana caman furakɛ. A bɛ utiliser fɛnɛ tobili la cuisine na kosɛbɛ. Sabula ale bɛ digestion yɛlɛma nɔgɔya quoi. A bɛ fɔ n'i ye dumuni kɛ digestion ale b'o nɔgɔya kosɛbɛ. Donc a bɛ utiliser dɔw fɛnɛ fɛ Lipton na ka Lipton laman dilan sabula a bɛ se ka furakɛli caman kɛ i n'a fɔ kan kɔnɔna ni mura banaw. A yiri yɛrɛ ye yiri ye min n'a bɛ yɔrɔ sumamanw fɛ a bɛ tilema yɔrɔw fɛ a bɛ don i n'a fɔ fɔnɔnɛ daminɛ waatiw ka taa se tilema ma. Donc fɛn do min a bɛ bɔ cogo min na ni a fleur commencer ka bɔ u b'a yiridenw denni ninnu binafunti yɛrɛ kisɛninw kari. Donc n'u y'olu kari u bɛ taa bila tile kɔrɔ a mana ja an ɲɛ b'o de la tan n'an b'a utiliser. Donc o kɔfɛ an k'a faamu k'a fɔ ko kalan caman bolila binafuti yɛrɛ nafa kan laboratoirew bolo. Laboratoirew y'a yira k'a fɔ ko anti-infectieux do ko antibactérien fɛnɛ do. O kɔrɔ ye a bɛ bactériw faga. Infection mana kɛ maa la k'o fɛnɛ saniya ka bɔ i la. A bɛ kɛ ka ɲɛgɛnɛ banaw furakɛ kosɛbɛ. Donc ale bɛ kɛ ka dumuni yɛlɛmali mɔgɔ bolo k'o nɔgɔya. A bɛ kɔnɔna bana fɛnɛ furakɛ. Estomac bana ninnu caman a b'o furakɛ ani kɔnɔboli ninnu fo ka taa se olu ma. Donc fɛn do fɛnɛ min ka teli i n'a fɔ ɲindimi furakɛliw fɛ. Donc ka ɲindimi furakɛ ani jolifan mana kɛ mɔgɔ la ka a da jolifan ka a ka jolifan kɛnɛya kosɛbɛ a bɛ kɛ ka ninnu bɛɛ ɲɛ kosɛbɛ. Donc a nafa ka ca sabula a bɛ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na wa dɔnnen do fɛnɛ i n'a fɔ furakɛliw sira fɛ. A bɛ muraw furakɛ sɛgɛn min mɔgɔ minnu na walasa farikolo yɛrɛ bɛ se ka lafiya cogo min na a bɛ kɛ ka nin bɛɛ lasabati. A bɛ kɛ ka sɔgɔsɔgɔ furakɛ. Sɔgɔsɔgɔ bɛ mɔgɔ minnu na u y'a ye k'a fɔ ko binafunti ni a bɛ se ka kɛ ka hali aspirine remplacer sabula anti-inflammatoire do. A bɛ énergie di mɔgɔ ma i n'a fɔ kɛnɛya ni farifoni ka sɛgɛn fɛnɛ kɛlɛ. Antidépresseur do. A fura in yɛrɛ bɛ chinois bolo olu kun b'a utiliser fɔlɔ k'u da kasa de tigɛ sabula n'i ye binafunti yɛrɛ ye da i nɛn kan k'a ɲimi i b'a ye fɛn do fariya b'a la kosɛbɛ. Donc o fariya in de bɛ a to a bɛ se ka ɲindimi fɛnɛ kɛlɛ ka bɔ mɔgɔ la. A bɛ bactérie faga a bɛ virus faga o de la a kɛlen bɛ ka a bɛ utiliser o domaine na kosɛbɛ. Donc o tɛmɛnen kɔ taalen ɲɛfɛ an bɛna video kɛ ka kuma a furakɛ cogow kan a n'a utiliser cogow. I bɛ se ka utiliser cogoya minnu na k'an bɛna cogoya dɔ fɔ. Maa min ni mura b'i la ni mura y'i sɛgɛn ou ni kan kɔnɔ dimi b'i la i bɛ se k'o kɛ ka o nɔgɔya. I n'a fɔ i mana a denkisɛ 5 ɲɔgɔnna hakɛ kɛ kɔpu fitinin ji kalaman fa kɔnɔ i b'a to yen a n'a ka ɲɔgɔn ta kosɛbɛ n'a dɔgɔyara miniti 10 i bɛ sɔrɔ ka di dɔ k'a la ka ni di ɲagami n'i y'a ni di ɲagami i bɛ se k'a min. Nka n'i b'ale kɛ i kana a kɛ ka tɛmɛ dɔgɔkun 1 kan sabula a yirala recherchew fɛnɛ kɔnɔ k'a fɔ ko binafunti ta ko juguya man ɲi a bɛ se ka foie kɛlɛ quoi. Donc a tɛmɛ ko juguya man ɲi hakɛ kan. Donc n'i y'a traitement kɛ dɔgɔkun 1 n'i b'a kɛ tuguni siɲɛ wɛrɛ ni a ɲɔgɔnna y'i sɔrɔ i b'a kɛ.
Nka différence ba b'ale ni an ye fura min kuma kɛ ka tɛmɛ n'o ye murenga ye. Murenga bɛ se ka ta maa bolo don o don. I bɛ se ka hakɛ fitinin ta murenga la, mais binɛfunti t'o fɛn ye quoi. Binɛfunti n'i y'ale ta i bɛ se ka dɔgɔkun kelen kɛ, i bɛ sɔrɔ k'a bila, n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ nan'i la i b'a ta. A ma ɲamari fɛnɛ muso kɔnɔmanw ani denmisɛnnin minnu bɛ san 15 jukɔrɔ olu k'a ta. Ani hypertension bɛ mɔgɔ minnu na olu fɛnɛ man k'a ta. A tulu bɛ yen, donc a tulu fɛnɛ bɛ min nafa ka bon kosɛbɛ. A Lipton lamaw bɔlen don i n'a fɔ an n'a fɔ cogo min na. I bɛ se ka min fɛnɛ ta, mais a tali man ɲi waati bɛɛ. Sabula ɲininiw bɔra a sen kan k'a fɔ ko binɛfunti man ka caya farikolo la ka tɛmɛ hakɛ dɔ kan. Surdosage n'an b'a fɔ o ma surdosage, o de bɛ na ni réaction allergie ye, i n'a fɔ ka jenini dimiw da farikolo kan, ou ka na ni fɔnɔ yɛrɛ ye. A bɛ fɔnɔ bila maa dɔw la n'u tɛmɛna a hakɛw kan. Donc ni Ala sɔnna ma, n bɛna don a nafaw kan ani a furakɛli bolo a bɛ se ka utiliser cogo minnu na. Nin kun ye dakuru ye kelen ka expliquer binɛfunti yɛrɛ nafa ye min ye. Académie Universelle vous souhaite une excellente journée. Abonnez-vous pour recevoir plus de vidéos.